Balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye. Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ walasa bɛn kolosuma ani basi ani yafaɲɔgɔnma u bɛ se ka segin ka don Mali jamana kɔnɔ. Conférence d'entente nationale du Mali sigikafɔ in a baara nin donna an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun daminɛ de la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a kun bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de bolo. An ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka dantigɛliw la a k'a bɛ wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu nana malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba kɛnɛ kan conférence d'entente nationale a ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ maaw fo minnu bɔra yɔrɔ janw na ka se kɛnɛ in kan yan kɛnɛ min kɛmɛ ka malidenw yɛrɛ dama fara ɲɔgɔn kan a k'u ka nin wulikajɔ in ka se kɛnɛ kan a bɛ fɛn dɔ de seereya ni o de ye k'a fɔ Mali kunkan kuma de bɛ ka fɔ Mali den musoma a n'a cɛma a bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ni ka ye a kɛnɛ kan a seko ye min ye k'o kɛ Mali ka ɲɛta siraw la IBK a y'a jira k'a fɔ minnu ma na an tɛ se k'a fɔ k'an b'u jati kɛnɛ in kan an t'u jati ka sabu kɛ an bɛɛ lajɛlen jɛ du an ka foroba du a ma deli ka fa donji da kelen a den dɔ bisimilali la den minnu ye barajuru kelen denw ye o den in bangebaa de bɛ wele ko mère patrie ni o ye Mali ye a ko maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan bi palais de la culture la donba don ale bolo wa a tɛ se k'a fɔ ka se a da la yɛrɛ kunnawolo don kunnawolo min ni fɔcogo fɛnɛ tɛ a la IBK a ko minnu ma ye kɛnɛ kan k'a b'a juru la k'a fɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba conférence d'entente nationale ni bolimafɛn don ko terrain nama don a wulila minnu ma se ka don a kɔnɔ a wuli yɔrɔ la n'a jɔra furanjɛrɔ u n'a lajɛ ka yɛlɛ wali kelen n'a taara se jɔyɔrɔ dɔ la u n'a lajɛ ka don a kɔnɔ ko in kɔni haminanko tɛ dɔ wɛrɛ ye bolimafɛn in ni terrain don a jɔyɔrɔ laban bɛ taa kɛ min ye maliden bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ a kɔnɔ o de ye laɲini ye jamana ɲɛmaa ko minnu bɛ kɛnɛ in kan yan ale bɛ se k'u fo cogo jumɛn na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu minnu bɛ kɛnɛ in kan bi n'u y'a dɔn k'a fɔ faso kunkan kuma tɛ se ka fɔ fasoden kɔ n'a kuma bɛ kɛ kuma o kuma a kɛra sanji kɔrɔ o a kɛra fiɲɛ lahawtanɛ kɔrɔ o u bɛ bɔ ka taa a kɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔla u diminen don kuma dɔw la barisabu ka d'a kan olu minnu bɛ kɛnɛ in kan yan bi u b'a dɔn k'a fɔ ni kogo pɛrɛnna basa bɛ don wa fini nɔgɔ fɛnɛ bɛ ko denbaya de kɔnɔ a man ka ko du kɔ kan o kɔrɔ ye fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kan ka fɔ fasodenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ IBK jamana ɲɛmaa a y'a jira k'a fɔ minnu ma se ka ye kɛnɛ kan bi n'a kun ka di u ye u ka ye nka u sirannen don ka sabu kɛ n'u tora ka ye bɛɛ a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na u sigi ɲɔgɔn dɔw fɛ u ka sigiyɔrɔw la wali kelen u jɛ ɲɔgɔn dɔw fɛ u ka jɛkuluw kɔnɔ ka sabu kɛ olu ka yɔrɔ la a b'o cogo de la ni yera nin n'a ɲɔgɔnna lajɛla bɛɛ o b'a jira k'a fɔ e ye janbanji ye a k'olu tigilama minnu ma se ka ye kɛnɛ in kan k'a dusukun kamikami bɛ ale IBK la jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko ni malidenw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ka sabu kɛ kɛnɛ yɛrɛ n'a cogoya ye faso kunkan kuma bɛ fɔ kɛnɛ min kan k'a daminɛ jamana kɔrɔ tilebi bani ani gaɲaka IBK a ko an bɛɛ lajɛlen ye Mali in denw de ye wa an bɛɛ lajɛlen bɛ barajuru kelen de la an ba tɔgɔ ye ko Mali a ko tiɲɛ don wajibi don du kɔnɔ dɔ ka kɛ ɲɛmaa ye o ɲɛmaa in dali masa ka latigɛ y'a kɛ jamana ɲɛmaa ka kɛ o ɲɛmaa ye ni o ye ale ye bi a ko nka an ka da la k'a fɔ Mali jamana du belebele don wa du belebele min don a sigin bɛ ka fɛn caman kɔnɔ ka bɔ a denw yɔrɔ baarakɛtaw la jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko ka don maa gasi la a tɛna n'a fɔ k'a b'o kɛ maa la nka a ko bɛɛ lajɛlen i diinɛ ni ŋaniya na waati bɛɛ i k'i yɛrɛ ɲininka yala nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn bɛ ba ka banga ye a kɛnɛ kan Mali kunkanko kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ min na ka banga ye a kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali jɔ cogo jumɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali bɛnkan vanga jɔ cogo jumɛn a ko ale jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale jɔlen la nin ye nin kɛnɛ min kan maa bɛ maa la olu dɔw ma se ka ye kɛnɛ in kan n'ale ma jira k'a fɔ o dusukun kamikami bɛ ale la u b'a jira k'a fɔ a bila bɛ minɛn min kɔnɔ ale m'o fa min kun ka d'ale ye Mali den bɛɛ lajɛlen kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o de kun y'a ka laɲini ye jamana ɲɛmaa ko an bɛɛ lajɛlen ye Maliba kelen denw ye si man fɛsa ni si ye fasoden ɲumanya la wali kelen si man jugu ni si ye fasoden ɲumanya la ɲɔgɔn bonya ani ko to ɲɔgɔn da la o bɛ wajibiya an ma o ka kɛ an dala ye Mali kɔnɔ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a ka dɔn fana k'a fɔ maa ni min baara kɔni ye tɔ ka jɛ kuma bɛɛ nka n'a ta bɛɛ maa min bilala baara kɛli la a tigilama ni bonya ka kan k'a sabu kɛ dɔnni min b'a kunkolo la a y'o de bila a ɲɛni bolo kan IBK ko hali ni politiki binna k'u kan n'an tɛ kundenna kelen na k'an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ a man ka tila na cogo si la k'a fɔ Mali dugukoloba min n'an b'o ka bi bɛnkan fanga tɛ se ka kɔrɔ don
anw ka jamana in kɔnɔ fiyewu fo k'a sɔrɔla maliden kelen kelen y'a dɔn de k'a fɔ dongo min bɛ ale la seko min bɛ ale la a ka kan a k'o bila bɛnkanbanga de ka bolo kan walasa baara ka nɔgɔya a ko n'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan de an ka laɲini ye fɛn min ye bɛnkanbanga jɔli la o bi sabati Mali dugukolo barikalen in kan a ko wa maa si kana bila i hakili la k'a fɔ Mali in bɛ se ka jɔ k'a sɔrɔ e den bɛ kɛrɛfɛ kuma o kuma n'a fɔra k'a ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ k'a jateminɛ kɛ Mali jɔcogo kan e den bɛ kɛrɛfɛ n'i ka hakilinaw ye k'i kana da la cogo si la k'a fɔ i ka hakilina in bɛ se ka mago ɲɛ a ko min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye dɔnniya min b'e la k'i den kɛrɛfɛ n'o ye k'a fɔ de ne bɛ se ka nin kɛ Mali ye nka min den kɛrɛfɛ fɔ ni don min na ni se kɛra ne mɔ walikelen fɔ ni don min na ne bilala jɔyɔrɔ dɔ la n ka dɔnko ye min ye n bɛ sɔrɔ k'o kɛ ka Mali jɔ a ko de ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye a ko barisabu ka d'a kan jamana jɔ don kelen dɛ i nana n'a ye bi o i nana n'a ye sini o i nana fara dɔ de ka baara kelen kan k'a sabu kɛ jamana jɔ gesedɔnɔ taama de don kelen baara tɛ a ko ni maa min bɛ se k'i faso dɛmɛ ne bɛ se k'i ka jamana dɛmɛ yan ne don nin kuma in fɛnɛ na conférence d'entente nationale ni o ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko o jɛkuluba tɛ min bɛ tanu bi ka fɔ fiɲɛni dɔ tɛ la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ baara ɲɛdɔmanganaw ye olu ka baara mana kɛ cogo cogo k'i bɛ taa fiɲɛ dɔ ye la a ko maa bɛ se ka banga ye jamana kunkanko jula cogo jumɛn k'a sabu kɛ k'e ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ la a la a ko misaliyala an ka duw kelen kelenw kɔnɔ ni denkundi bɛ yen ni maminɛ bɛ yen ni furu bɛ yen ala ma n'a cɛ janyana ni janaja bɛ an ka duw kɔnɔ an tɛ ban ka ye u kɛnɛ kan k'a fɔ ko labɛn kɛcogo man ɲɛ a ko kumana an ka dɔn k'a fɔ o denkundi kow o maminɛ kow ni furu kow ni janaja kow bɛ cogo min an ka duw kɔnɔ a ko Mali kunkan kuma fɛnɛ fɔli fɛnɛ bɛ o cogo de la an b'an ka duba de kɔnɔ ten jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko kabini san 2012 la Mali ye gwɛlɛya dɔ de ye gwɛlɛya min ɲɔgɔn man diya Mali yɛrɛ ka maliya kɔnɔ a ko nka o n'a ta bɛɛ sira gwɛlɛnba den min n'an gɛn bɛ k'o minɛ k'a ma bala an na k'a sabu kɛ siɲɛ caman caman gwɛlɛya in y'an sɔrɔ ka tɛmɛ yanni bi cɛ a ko kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali y'i kɔ da gwɛlɛya caman na a y'a caman wuli a ko gwɛlɛya o gwɛlɛya ye Mali sɔrɔ malidenw yɛrɛ dama y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ganu ani balimaya kɔnɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ ka gwɛlɛya wuli a ko i n'a fɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigiba ko labɛnba y'a fɔ cogo min ni o ye Dr Baba Akibo Aidara ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn kunbɛba min filɛ nin ye malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a dabɔkun de ye jamanadenw ka se ka kan kelen fɔ i n'a fɔ Algérie malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi ye o min fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ nin sigi k'a fɔ ba in conférence d'entente nationale a bɛ taa kuncɛ kuma min laɲiniw minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ni u k'a ma ko recommandation o bɛna di ale jamana ɲɛmaa ma o laɲini bɛna kɛ gafe ye a bɛna jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ lahalaw la k'a daminɛ kunungo la ka na se bi ma siyaw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana tariku nin bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na baaraw kan ka kɛ cogo minnu na walasa Mali yɛrɛ bɛ se ka kɛ bi Mali ni sini Mali ye o gafe de bɛna d'ale ma ko charte min fɛnɛ kɛn bɛ ka Mali kelenya sinsin Mali dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen tigiya fɛnɛ sinsin i n'a fɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn fɛnɛ kɛn bɛ k'o min sinsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko wulikajɔw minnu kan ka kɛ malidenw fɛ walasa Mali bɛ kɛ Mali basigilen ye sini ɲɛsigi Mali a ko wulikajɔ ye wajibi ye an ma barisabu ka d'a kan bi n'an ye jamana in lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ degun caman bɛ degun fɔlɔfɔlɔ min kɛn bɛ ka bɛɛ kɔnɔ guwa o ye bamajiya wale ye a ko bamajiya wale Mali kelen tɛ Mali dafɛ jamanaw minnu bɛ yen a b'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko kuma na an man ka to cogo si da kelen na conférence d'entente nationale min labɛnnen filɛ nin ye n'an b'a kɛnɛ kan dɔw k'a fɔ k'u bɛ ŋwara da la wali kelen k'a bali a ka kɛ k'a sabu kɛ u yɛrɛw ka hakilinaw ye ani jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la u b'a fɛ u k'o minɛ wali kelen u b'a fɛ de a ka munumunu ka ɲɛsin u ka fa de mɔ a ko malidenw man ka jɛ n'o ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko min y'ale ta fɔ a ye a kɛlen kɔfɛ k'i sinsin sigi yɛrɛ ɲɛbila baara gafew kan ni o ye commission préparatoire ye a ko ale dan b'a la ka fɔ baara min daminɛtɔ filɛ nin ye a baara bi nɔbɔ a ko a kɔrɔkɛ Baba Akibo Aidara ale bɛ se k'a tanu k'a fɔ baara kalifara a la k'a fɔ a k'a dilan ka bɛn ni waati min ye k'a ma bɔ o waati kɔnɔ a ko don min na ale bɛ Dr Baba Akibo Aidara bila baara in na a ye fɛn min fɔ k'o waleya a ye a k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la maliden bɛɛ lajɛlen sen ka ye a la inclusivité yanni ka se bi sigi ma maliden bɛ fan o fan fɛ wulikajɔ ka kɛ k'a bɛɛ sɛgɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen hakilinata ɲini a k'o baaraw kɛra wa kuma ka di bɛɛ ma fɛn min b'i kun n'i ka cɛ o ka se ka fɔ i fɛ ka sɔrɔ i ma siran i ma bɔ i taabolo ka liberté de parole a k'o fɛnɛ kɛra a ko kuma na maa minnu ɲininkara olu ye jaabiw minnu di a jaabiw ka ca nka ale b'a jateminɛ k'a fɔ a kuntilenna ye kuntilenna kelen de ye Mali ka malibaya ka d'a ma Mali min jɔlen don o Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko yan'a ka bɔ kuma na fo a ka dɔn k'a fɔ conférence d'entente nationale min dayɛlɛtɔ filɛ nin ye a ka ka dɔnsenkuraw de ka taa ka ɲɛsin a ma min bɛ se k'a to baaraw bɛ nɔgɔya a waleli la baarakɛminɛnw bɛ an bolo minnu bɛ se ka baara kɛ
fɛn minnu fɔra a labɛn kɛ kuma marabolow kelen-kelenw kɔnɔ n'o ye faso jɔkow ye olu kelenw ka fɔ a kɛnɛ kan laɲini kun ye fɛn min ye fɛɛrɛw de don min bɛ se ka to Mali bɛ se ka kɛ Mali tilennen ye Mali jɔlen ye walasa bɛn ni basigi ani kotoɲɔgɔndala maliden ka segin ɲɔgɔn ma u ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Mali jamana silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara a chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u sera ka baaraw ninnu doni kɛnɛ lasɔrɔ an ka jɛ an k'u hakilina lamɛn sigi ka fɔ in kun kan. Hakilina an bɛ barika da Ala ye mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔn wele ko an ka ɲɔgɔn cɛ dilan baara tɛ yen min ka fisa o ye kuranna kumakan de baaraw la ɲuman o ye maa min bɛ ɲɔgɔn wele pour que ka ɲɔgɔn cɛla dilan o kuma ni sigi kun de ye an ka kuma pour que an ka se ka bɛn an ka se ka ɲɔgɔn cɛ dilan o ye hɛrɛ de ye a ɲuman n'a laɲini ye jumɛn ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan k'a yɛrɛ sɔrɔ ko in na bɛɛ ka na ko in na bɛɛ ka ko in faamu o de y'a kɛcogo ɲuman ye hali bi mɔgɔw ka kan k'a lajɛ ni hakili ye an kana kow lajɛ ni dusu ye an k'a lajɛ ni hakili ye pour que ni jamana bɛ tɔrɔkɔ min na Ala b'an dɛmɛ vraiment caman ka se ka bɔ o la an bɛ dugawu de kɛ hali bi baara in Ala k'a bɛn sababa ma a dabɔra min kama Ala k'a k'o ye hali bi Ala ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na u dusukunw k'a gɛrɛ ɲɔgɔn na. Bi ni an ka dɔnba dɔ ye mois de mars bɛɛ y'a dɔn quand même gɛlɛya min kɛra Mali kɔnɔ ka mois de mars an bɛ segin a kan an bɛ dugawu de kɛ walasa ni ɲɔgɔn ye ba in Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ an ka jamana ma ɲɔgɔn faamu Ala k'o di an ma o tɛ kɛ fana fɔ bɛɛ k'i kɔnɔ de fɔ n'an y'an kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye yan nɔ a ka ca Ala b'an dɛmɛ an bɛ dugawu de kɛ o tuma na a dabɔra min kɛ Ala k'o kɛ y'an bolo Ala ka a laban a kɛ hɛrɛ ye an ka malidenw bolo o ka fɔ ka bɛn Ala k'o sigi an ni ɲɔgɔn cɛ ka hɛrɛ lasigi an ka jamana kan ka to ko in a nɛgɛ tɛ maa si la bilen a tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ du si tɛ yen dugu si tɛ yen duguni si tɛ yen jɛkulu si tɛ yen ni nin tɔɔrɔ in kɔlɔlɔ tɛ yen Ala ka fiɲɛ ɲuman bɔn a la walasa an ka bɔ nin kɔrɔ in ko in na ni hɛrɛ Ala ko nɔgɔya an ye. Alhamdulilayi rabbil alamina an b'a ɲini Ala fɛ nin conseil d'entente nationale a ka daminɛ ni hɛrɛ ye a ka laban ni hɛrɛ ye wa a ka résultat ɲuman di maliyɛndenw ma ka d'a kan maliyɛndenw sigilen don ka nin conseil national d'entente ko o kuma na ko a résultat kɔnɔ. Donc mɔgɔ si tɛ se ka na jamana in dɛmɛ bon maliyɛndenw fana tɛ se ka Mali dɛmɛ n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma a fɔra ko entente nationale kɔrɔ ko maliyɛndenw bɛɛ ka bɛn ka kɛ kelen ye wala an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati Ala ka jamana in taɲɛ bon maliyɛndenw vraiment il faut que sisan kɔni kuma in an ka bɔ an da an ka kɛ kɛwale ye ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kuma bɛn kan o ye fɛnba ye ne miiri la ka d'a kan Mali ye jamana ye gɛlɛya donna an ka jamana kɔnɔ a mɛnna gɛlɛya kɔnɔna maa si tɛ sɔrɔ maa si ka nafa tɛ a la hali minnu bɛ miiri k'u ka nafa b'a la o tiɲɛ na o ka nafa tɛ a tɛna mɛn nka ni an bɛ sigi ka kuma ni hɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna ni lakana bɛ jamana kɔnɔna o tuma na an bɛ fɛn sɔrɔ an bɛ nafa sɔrɔ o la o tuma na a ka ɲi ni maliyɛnw bɛ se ka sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ walasa Mali ka kɛ hɛrɛ la basigi la ani an ka se ka yiriwa o basigi kɔnɔna donc o ye an ka haminako ye. Maliyɛn ɲuman bɛɛ walima maa o maa b'i faso fɛ mɔgɔw tɛ foyi ɲini bɛn ni kelenya kɔ bon mais ko fana kɛcogow de b'a la an bɛ se k'a fɔ ten parce que ko yɛrɛ dabɔ kun ye a fanba fa ye maa minnu ye olu ma sɔn ka na bon i y'a dɔn o sigi ka fɔ o nafa kɔni o bɛ dɔgɔya sa o mais an b'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye bɛn kelenya ɲɔgɔn kan fɔ ka yafa ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ vraiment an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana in Ala k'o don a kɔnɔ Ala k'o don a kɔnɔ fitinɛ Ala k'a bɔ Mali kɔnɔ malidenw Ala k'u don da kelen Ala k'u bɔ da kelen Ala ka ko bɛɛ ɲɛ Ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. Kɛnyɛrɛ ye agence minnu bi an ka jamana kɔnɔ yan nɔ agence de voyage olu ka ɲina hijilataga baaraw nun don sefa wari $250,000 ani 50 o de ye ɲina musaka bɔta ye minnu ni hijidenw b'a sara pour que ka taa hijila maka an ka jɛ an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Kɛnyɛrɛ ye agence de voyage minnu ni olu ka caw bɛnnen don hijilatagaw koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'u bɛ kɛ sababu ye ni ka hijidenw sɛnsɛn ka t'u ka hijiw kɛ olu ka ɲina hijilataga ɲɛbila baaraw o nun donna agence de voyage ninnu u ka ni yɛrɛmankutu baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna de walasa mɔgɔ minnu ye kɛnyɛrɛ ye agence ninnu kanu ni ka taa hiji kɛ u ka bolofara fɛ a bɛ kɛ sababu ɲuman ye o hijitaden ninnu ma olu ka se k'u ka tɔgɔ sɛbɛn baaraw dadon walasa ka t'u ka silamɛya jɔsen duruna baaraw ɲɛnamaya a ɲɛnamaya cogo ɲuman na. An bɛ sigi min kan sigi barikaman don an bɛ ko min ka bin kosɛbɛ don ko nafaman don an b'a ɲini Ala fɛ barika min bɛ ko in na
hɛrɛ min b'a la wasa min b'a la kunnawolo min b'a la ya rabbi diɲɛ la halala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma la ne bɛ kuma kɛnɛ in kan yan ni yamaruya ye n'o ye an ka minisiri ye n'o ye Thierno Amadu Hasi Jalo ye k'ale jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan yan ala ka baara in kɛ baara wasalen ye an bɛna campagne min daminɛ n'o an b'a lancement de la bi ya rabbi an y'a ɲini ala fana ka kɛ hɛrɛ ye ya rabbi ala ka ɲɛta di baara ninnu kɔnɔ ka agence kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ma o ye baara min kɛ salon bɛɛ lajɛlen de jɛra ɲɔgɔn fɛ ka baara in kɛ an ka se ka wasa sɔrɔ a la n'an fɔra n'o ye siga si t'a la kota farala bɛɛ lajɛlen ta kan nka ni anw ka kota ye ka se nin hakɛ ma u ye min fɔ an ɲɛna a kɛnɛ kan ne tun bɛ a don u k'a ma k'an b'aw fo an b'aw waleɲuman dɔn san tɔw la gɛrɛntɛw tun b'aw sɔrɔ fili tun b'a sɔrɔ nka u ka salon baara an b'a fɔ a fili dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ baara in jɛra Saudiya mɔgɔw ye a bonyɛn'u ma u ko donc an b'an ka danaya kuraya k'a fɔ fɛn sebaw ye min ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan an b'o jiri kota la ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ hijilatadenw ka lafiya kama ani hiji kɛko ɲuman sabatili baaraw kama min b'a to degun ani tɔɔrɔya fosi kana sɔrɔ hijilatadenw ka taama sen fɛ Arabi Saoudite maa ɲɛmaw u ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yɛlɛmakura caman o donna hijilataga koɲɛw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o yɛlɛmakura nunu olu ma kɛ sababu ye ni ka yɛlɛma don kɛnyɛrɛye agence nunu ka hijilataga musakaw la ala belebele dɔ ye tantan kura min bɛna kɛ Arafa o tantan imma climatiseur b'a kɔrɔ walima ventilo de b'a kɔrɔ o kɔfɛ transport min farala hijiden kelen ka musaka kan quel qu'en soit a jiginna Madina aéroport la walima a jiginna Jida aéroport la 180 valeur ɲɔgɔn faralo kan o kɔfɛ Saudiya yɛrɛ ye a bɛ baara min kɛ hiji kɔnɔ u bɛ ji minnu ni dumuniw ni baara minnu kɛ ani gardien minnu bɛ kɛ Mina ani Arafa maa minnu b'o baara kɛ o fana dɔ farala o montant kan o kɔfɛ contrat wɛrɛ bɛna kɛ organisation na ɲina min tun ma deli ka kɛ o ye contrat jumɛn ye contrat min ni hijidenw ka jiginna ka bɔ avion kɔnɔ u ka bagage tɛ taa mobile la tuguni bagage bɛna di société wɛrɛ de ma min b'u ta ka taa o kɔfɛ tuguni système électronique kɔnɔ fɛn kura min farala kan hijiden ka fiche sanitaire masalan a ka kɛnɛya baaraw arajo ni fɛn minnu bɛ k'an bolo k'olu ajouter système électronique kɔnɔ hiji kɔnɔna na ɲina fɛn kura minnu b'a la o de ye ninnu ye agence de voyage minnu ni olu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kɛ u yɛrɛw ye olu ka ɲina hijilataga baaraw olu nun donna ni ka tila ka labana k'a kun cɛ ni kuranɛkalanw de ye kuranɛkala minnu ani duwawudon minnu sen fɛ duwawudon kɛra ni k'a ɲini an daba masa fɛ hijilatadenw bɛ se ka hiji kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na hɛrɛ ani wasa kɔnɔna na k'a sɔrɔ degun fosi ma don a kɔnɔna na o de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a labɛn k'a lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma waati wɛrɛ